ko Mali ka di an tɛ sɔrɔ a jama yɔrɔ la nka a bɛ sɔn ka diya. Bilama dun. A bilama affaire kelen don. Ha bandaw. Résidence surveillée. Kana fɔ. Bandaw numéro 2 bi aw. Résidence surveillée. Sanugo. Numéro 2 studio surveillé. Studio surveillé. O ma mi fo. Ani lajɛba ni lamɛnba bɛɛ lajɛlen maliden minnu n'o olu bɛ ni waati in ta ni ka renouveau télé ka sugandi. Kɔrɔmɔrɔwa ni ka dɔn k'a fɔ minnu fana bɛ u sɔgɔ renouveau FM ma ale kan. Ni sanga in na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Ka yira k'a fɔ u tulo kɛrɛbɔ sigilen don ka bɛn n'an ka laseliw ye. Ka laban k'u ɲɛmada ka bɛn ni ka dɔn k'a fɔ renouveau télé ale ka lasew fana ye. Bi ye araba ye san kalo 5nan mɛ kalo ale tile 26 san 2021 ni kuma ninnu ni a sera i k'a dɔn k'a fɔ ntɛnɛn ka taa bila fɔ juma o la min bɛ tali kɛ kunnafoni gafew kɔnɔ kunkanko kibaruya minnu bɛ labɛn nanzarakan na kuma i k'a dɔn anw ka wulikajɔ bɛ boli min kan k'o bayɛlɛma bamanankan o la kɔrɔmɔrɔ a lawilikun tɛ dɔwɛrɛ ye kunnafoniya minnu ni kibaruya minnu ni olu bɛ lase wala olu bɛ i k'a dɔn k'a fɔ sɛbɛn u bɛ se ka lasɔrɔ cogo min na laadiriya la i k'a dɔn o fana ye anw hami n'an jɔrɔba o ye walasa ka jamanaden bɛɛ lajɛlen bɔ kunnasiri o la o kama an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'a f'i ma k'i Sanogo ka bɔ Bangoni na ka se yan denbayaw de sigiɲɔgɔn kɔri baasi tɛ yen nɔ baasi foyi tɛ ala barika la Bangonika bɛɛ b'i fo o diyara n ye i n'a fɔ an yɛrɛ ka foli bɛ Bangonika bɛɛ ye cogo min na nin sanga in na i y'a fɔ cogo min na an sigilen bɛ kumaso kɔnɔ an nakun ye min ye o de ye kunnafoni laseli ye bilakunkɛ tɛ magan ye o n'a ta bɛɛ yɛrɛci kɛko ɲuman fana ni foli ka kan an b'i yɛrɛ fo sanga ni waati k'a dɔn cɛsiri ni wuli ka jɔ ani kumamugu ko nɔgɔn tɛ nka i k'a dɔn k'a fɔ ni ala ye maa min kɛ tile bɛɛ i k'a dɔn dɔrɔnkɔrɔni bala yɛlɛma i bɛ kilikɛ da la ni k'a girin ka bɔ filawo fɛ a bɛ kɛ de jagoya la i bɛ kilikɛ da la k'a girin ka bɔ filawo fɛ siga t'a la bɛɛ n'i ka faso jɔ daba ala y'an fana ta kɛ i k'a dɔn sɔngɔnna ye o kumana n'an sigir'o kɔfɛ sa i k'a dɔn laseli waati la anw bɛ hakili bɛ jigin kanubaw ka kanuya la k'u ni ce u yɛrɛ ye ala kan'u nimisa ayiwa ala kama kanu yɛrɛ nimisa fana t'o la o kadira kɔnɔ anw kanubaa bɛɛ y'anw kanu lilahi wa rasuli an yɛrɛ b'u fo ka kanuya la k'a barika sofila masa min y'o kanu don anw ni olu cɛ jabaru wahidu bɛɛ sɔn masa ka fo k'a barikada ni k'a waleɲuman dɔn kɛnɛ bɛɛ ka kɛta bɛɛ la sanga bɛɛ la an bɛ rasulu tanu kɛnɛ kelen kan k'a barikada ni k'a waleɲuman dɔn nɛɛma ni kisiba ye ala k'o jidenya kan an masaw olu ka foli bɛ yan sabu sara t'an bolo ka d'u ma an tɛ se k'u sara yɛrɛ cɛ n'an y'u sɛbɛkɔrɔ fo k'u barikada ni k'u waleɲuman dɔn anw bɛ dugawu k'u ye ala k'u bolo k'an siw jɛ ka banakɔrɔw k'olu bankura ka n'a si sɔrɔ jan k'u ka tɔɔrɔ minnu bɛ tiɲɛ so ka hinɛw n'an ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen na ka kanuba jama ka bisimila faso kɔnɔ ani faso kɔ kan tulo ɲɛgɛlɛ jɔko ɲuman ni ɲamada ko ɲuman ala k'a nɔgɔya u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen a lase ko ɲuman ala k'o nɔgɔya an yɛrɛw ye an ka ŋanaw bi yan sabu ŋanaya man di ŋanatigiya de ka di suya kɔlɛtigiw ni nɛgɛ sujurutigiw y'an ka ŋanaw ye ala k'a mabɛn cogo a n'a carinko k'o nɔgɔya u fana ye o kuma bɛɛ ka bisimila k'a f'i yɛrɛ ko siribe jamu fɔ de bɛ jamu saniya siribe k'a fɔ ko siribe maya ka kɛnɛ baasi kɔni tɛ baasi foyi tɛ alhamdulilayi sigiɲɔgɔnw bɛɛ b'i fo i k'a dɔn min bɛ tali kɛ sigi kɔnɔna n'a ma ɲɛ ko a kumana an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan kɔrɔmɔrɔw min bɛ tali kɛ lajɛbaw ni lamɛnbaw la u b'u sigi ka makɔnɔni min kɛ o de ye kibaruya ni kunnafoniya o ye bi dun a dun sɛbɛkɔrɔ fan bɛ kosɛbɛ bawo kunun ma baara wa jamana dun sɛbɛkɔrɔ yugubalen a fɔ min ma ko confusion walima a diyara sa de an ko ten ko yuguyugu bɛ na ni ɲagaɲaga ye a fɔ kuma ma mɛn yɛrɛ walahi wa ka caya dɛ an y'a f'u ye n ko tere tɛ u ka kulusi kolontigi kumaw lamɛn kuma dɔw la tere tɛ awɔ donjan kumaw bɛ fɔ nka hakilimaw b'a fa siga t'a la ni ala ka jɛ ye o kuma an tɛ an bolo bila a da la o bɛ kɛ min ye kunnafoniya kunfɔlɔ ye e k'i bolo mɔnɔ bɔ indicateur nɔfɛ ni ka i k'a dɔn k'a fɔ dakuruɲɛ kelen kɔnɔ kunkan kibaruya k'o las'an ma kabaleni a ma to kɔ daki ya baasi tɛ i k'a dɔn ɲɔ mana ɲɛ a bɛ fereke fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin sanga in ye indicateur de renouveau an b'ale ta ayiwa fɛn min ye daɲɛ kelen a b'a kɔnɔ bitun daki a kumana a ko anw da i n'a fɔ ko kunnangoya a dɔ la ko waati bɛɛ n'an sigira k'a fɔ k'an bɛna fiɲɛbɔda sɔrɔ ko wɛrɛ bɛ n'i bilisa o ko la k'o senna sumaya ayiwa i b'a ye k'a fɔ ko an bɛ se k'a ye k'a fɔ ko o kumana ko min n'an bɛ k'o banyɔrɔ yɛrɛ ɲini dɔ bɛ ka ko ka fara o ka gɛlɛya
gɛlɛya kɔni a kura wɛrɛ ye nin ye tun o gɛlɛya kura min ye nin ye o ma dogo maa si la tile 2 in mankutu bɛɛ b'o kan a kɔni mana bɔ dawuda fɛ fɛn min ye i k'a dɔn ka fanga ta i k'a dɔn k'a fɔ ni morifa ye walama ka fanga diyagoya ta ayiwa ko kɔni i k'a dɔn o bɛ fɛn min jira o de ye k'a fɔ ko a tɛ ɲa a b'o de jira ayiwa ko hali n'a y'a sɔrɔ maa minnu ye nin ko in kɛ ni u hakili kɔni b'a la k'a fɔ ko u bɛna i k'a dɔn a ko ndaɲini ni ka ko bayɛlɛma waati yɛrɛ lahala bɛ fɛn min ko fɔ ayiwa ko u kɔni ye dalaminɛkala sɔrɔ a ye dalaminɛkala min sɔrɔ o de ye k'a fɔ sa ko fɛn min ye k'a dɔn kununko u ye o laseliw kɛ laseli sira dɔ fɛ min ye jamana cɛkunba ye tuguni o de ye Asimu Goyita ye colonel Asimu Goyita ko i k'a dɔn ko a ye fɛn min fɔ ko a ko bandaw ko o kɔni ye i k'a dɔn sariya dɔw sɔsɔ u ye sariti minnu ta k'a ye dankari saritiw la n'o y'u ka bɛnkanw ye o kumana ko min ye i k'a dɔn ale kɔni o tɛ k'ale ɲɛ bosolen ɲɛna bandaw i b'a ye k'a fɔ ko nin ko min nalen filɛ nin ye ko a y'u ka sebaaya an'u ka fanga bɛɛ minɛ u la ko sabu k'u ye ko in kɛ u m'ale ka sebaaya n'a ka fanga gasi sigi k'a sabu kɛ ale jɔyɔrɔ ye min ye lakana ani wolomasi tabaw ka ko ye ko in kɛra ka pan ale kunna o kumana k'u ye i k'a dɔn sariti k'u ye u k'a dɔn o foroko u senkɔrɔ o de y'a to sa fɛn min ye o waati kelen ye i b'a ye k'a fɔ ko min ye colonel a yɛrɛ teriw ye ayiwa ko min ye conseil national de transition ye olu kɔni dɔ b'o ɲɛmaaya la ko anw da in bɛ i n'a fɔ ko kunnangoya a bɛ i n'a fɔ ko dangabaatɔya daki a ka fɔ la a ko min y'an ka jamana ye ko n'a ye sira ta kuma o kuma i b'a ye k'a fɔ ko a bɛna nɔbɔ ko la ko ka dabolo kura ta ko an bɛ tila ka na an fereke waatiw la waati minnu bɛna ni sigasiga ani hakili filan ye tuguni o kumana ko min ye nin ko in ye ayiwa ko hali n'a y'a sɔrɔ maa dɔw bɛ yen n'olu ka hɛrɛ de bɛ i k'a dɔn jamana bilisa ɲami a n'a a bisi basali la ayiwa ko hali n'a y'a sɔrɔ jamana bɛ gwɛlɛya ni degun kɔnɔ ko maa dɔw bɛ yen nɔ olu ka hɛrɛ de b'o la ko ni o maaw hakili b'a la k'a fɔ k'u bɛn'u ka hɛrɛ sɔrɔ jamanadenw lajabalenw kɔ la ayiwa ko jamanaden minnu bɛ lajaba kɔnɔ a bɛ san 10 bɔ ɲɔgɔn bɔ bi anw ma ɲɔgɔn ka fori an ma fiɲɛ bɔ da sɔrɔ o kumana ko n'a bɛ maaw ɲɛna k'u bɛn'u ka hɛrɛ k'o kɔ kan wa a ma nɔgɔn daki ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye Daramani Kɔnɛ an y'a sama ka bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ daɲɛ kelen don ani mo kanda in bɛ i n'a fɔ kunnangoya o kuma a ko a filɛ nin ye sa an y'a bɔ indicateur ka bidon bɔli kɔnɔ baasi tɛ min ye i k'a dɔn k'a fɔ annonceur ye Kɔrɔmoribo olu fana kuma bɛ k'a dɔn Kamara ko pourquoi ne pas le dire munna an tɛ a fɔ ko min n'o bɛ tali kɛ INTM olu ka trêve ko a kɔni kɛra i n'a fɔ diyagoya ye u kan Badiriba y'i kanto k'a fɔ an ka jamana ko maa minnu n'olu ka i k'a dɔn k'a fɔ faraɲɔgɔnkan kuluba n'u b'a fɔ a ma ko central syndical sanko kɛrɛnkɛrɛnna syndicat minnu bɛ u yɛrɛ ye o centrale ba kɔnɔ o kumana ko min ye u kun ka duwakun filanan i k'a dɔn o baara bila k'u kɔni kun ye o nu ni ka o don nka k'an bɛ waati min na ko sisan k'an y'an to taa yɛrɛ la o kumana dangari la ko bɛɛ lajɛlen la o k'o ma ɲɛ min kɔ min ni o bɛ tali kɛ INTM i k'a dɔn a maa ɲɛmaw la o ye sigi dɔ ni k'o kɛ kununko wuladayanfa u fɛ o ka wele bila k'a dɔn k'a fɔ biro maa bɛɛ lajɛlen ma ni kana hakili jateminɛw k'olu kɛ k'o kuma k'o taara bange fɛn min na o de ye ka bataki sɛbɛn ni ka o kɔnɔ kunkanko kibaruya ko diɲɛma kɛ o seere ye ko min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ u ka grève ni k'a lajɔ k'a kɛra i n'a fɔ diyagoya ye u ma k'a sababu kɛ n'i y'a mɛn i k'a dɔn i bɛ laɲini kɛ o k'a sɔrɔ o kumana jamana yɛrɛ sigilen bɛ sen kan o kuma ko gouvernement ani INTM olu ka laɲiniw ma se u ka kɔrɔfɔw ma se ka i k'a dɔn ɲɔgɔn faamu a bɛ waati jan kuma min na Mukutari Wane tako kelen ani Mukutari Wane tako filanan gouvernement fɔlɔ ani filanan ko ninnu bɛɛ lajɛlen ni i k'a dɔn k'a fɔ INTM tako fɔlɔ yɛrɛ o kuma ko ani olu kɔni ma se ka ɲɔgɔn faamu cogo si la waati min na tako filanan min yɛrɛ ma tɛmɛ hali heure 2 kan Kɔrɔmoribo ko fana ko kuma ko ma san sɔrɔ o kɛra sababu ye min bɛ tali kɛ Union nationale des travailleurs du Mali n'a bɛ INTM ni ka o ko fɔ o kumana ko a bɛ fɔ min ma u k'u jɔ fɔlɔ o kɛra u ma diyagoya ye k'o de kama u ye bataki ni ka o sɛbɛn ni ka diɲɛmaaw ni k'o bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'u lakunnafoni k'a fɔ olu ka nin baara bila in bɛ bila u ka i k'a dɔn hakɛ ɲini kɔnɔ nka ka bɛn n'i k'a dɔn k'a fɔ jamana yɛrɛ bɛ dangan min na bi an bɛ taabolo min na bi o kumana ko min n'o bɛ tali kɛ baara bila la ko ɲɔngiri donna a ko o la o ko ma ko i k'a dɔn k'a fɔ u y'a ɲɔngiri a ɲɔngiri kun ti dɔwɛrɛ ye sabu an yɛrɛ bɛ jamana kɔnɔ bi taa jɔnjɔn yɔrɔ ni taa fan jɔnjɔn ani maa bɛ se k'i kun fɔ yɔrɔ min na Kɔrɔmoribo o bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ kamana gbangu ye kama jamana yɛrɛ n'i y'a jateminɛ fɔcogo wɛrɛ la o kuma ko jamana yɛrɛ ko k'a sɛbɛkɔrɔ ɲaaminen don o kuma daa dɔ ka fɔ la ko INTM kɔni ka jamakulu ka fara ɲɔgɔn kan a taara wolo min na o de ye k'a fɔ o kumana ko a bɛ kɛ diyagoya u ma ni ka u k'a dɔn k'u ɲɛmajɔ fɔlɔ ni k'u jɔ k'u ka hakɛ ɲinini ni ka i k'a dɔn k'a fɔ baarabila min n'o tun bɛ sen
senna ko ka u jɔ ni ka i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ jamana ko la basigi ka sɔrɔ ka n'a kɔnɔna na min ye annonceur olu fana ka bibɔ ye nin. O kumana i k'a dɔn k'a fɔ Janjo Masa o kuma kelen don fɛn min ye i k'a dɔn Nouvelle Horizon ale fana da sera a kuma ma Nouvelle Horizon o ko k'a sabu kɛ i k'a dɔn fangabulon ɲɛma o ka i k'a dɔn dafirili ye ayiwa ko INTM k'a y'a ka kɛlɛ jigiso fɔlɔ o kɛlɛ jigiso n'o ye lafasali tɔnba ye baarakɛlaw tɔgɔ la ayiwa ko sabu ko i k'a dɔn kunfɔɲɔgɔn tɛ olu la ko fɔ kunfɔɲɔgɔn kura ka sɔrɔ u bɛ sɔrɔ ka i k'a dɔn u ka kɛlɛ ton da tuguni INTM k'o lasa k'u y'u ka i k'a dɔn baara bila ko i y'a fɔ cogo min k'u y'a ɲɔngiri a ɲɔngiri o sabu be i k'a dɔn kunfɔɲɔgɔn tanya la sabu ko interlocuteur tɛ olu la Union nationale des travailleurs du Mali ale kumala sunya de INTM o kumana u y'u ka i k'a dɔn baara bila u y'a ko wuli fɔlɔ o kumana baara olu bi daminɛ secrétaire général min n'o y'u ka maa ɲɛmaa ye n'o ye Yakuba Katile ye ale i k'a dɔn a n'a ka tɔndenw caman an'u ka bolofara minnu be yen n'o ye lafasali tɔn bolofara minnu bɛ kulu in kɔnɔ k'u ye ɲɔgɔnna jɛrɛ kɛ kunun ko i y'a fɔ cogo min na mai kalo tile 25 2021 sa in na a kɛra baarakɛlaw tɔgɔla so min be n'o ye bourse de travail ye a kɛra yen nɔ ayiwa o ko senfɛ sa fɛn min ye k'a dɔn ko min ye u ka ko taabolo ye ayiwa ko u ye hakilina caman ta o hakilina minnu b'a to i k'a dɔn k'a fɔ ŋaniya la fɛn min ye u ka baara bila ye k'u b'a ko ɲɔngiri fɔlɔ ayiwa n'ale kun donna kabi i k'a dɔn ntɛnɛndon mai kalo tile 24 ka taa kun cɛ jumadonna ayiwa ko tako filanan a kun fɔra ko o bɛ daminɛ jumadon ni k'a kɛ i k'a dɔn badabada baara bila ye k'a sabu kɛ jumadon kalo tile 28 fo ka taa fɔ waati min kɛra ni bɛn kɛra ko la ko nka ko min ye i k'a dɔn UNTM ye ayiwa ko min ye i k'a dɔn o ye jate min ye fanga dafiri k'o kɛra wolomasiri tabaw fɛ nin kɛra diyagoya fanga dafiri ye ko o kɛra sababu ye kunfɔɲɔgɔn tɛ olu la u bɛ t'u sigi ni jɔn b'a batiriw ni ɲɔgɔn cɛ k'o maa tɛ yen fɔlɔ o kumana olu ye ɲɔgɔn ye ka ɲininkaliw kɛ ko i k'a dɔn kunfɔɲɔgɔn ni kumaɲɔgɔn tɛ olu la fɔlɔ u bɛ danaya da jɔn kan jango k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn olu ka laɲiniw ye min bɛ se ka i k'a dɔn lafiya ani i k'a dɔn maaw ka bɛnkelenya k'o kologiriya ayiwa fɛn min bɛ se ka kɛ i k'a dɔn taali i k'a dɔn bɛnkelenya ani ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ fɛn min ye o hakilinaw ye fo ka taa se olu ka laɲini olu baaraw kɛli ma ko kunfɔɲɔgɔn t'u la o kɛbaa tɛ yen fɔlɔ o kumana ko olu ni gouvernement kun bɛnna min kan n'a ma ɲɛ ko gouvernement ko da wolona ayiwa central syndical n'o y'an ka lafasali tɔnba ye olu kɔni y'a jateminɛ k'u b'u ka i k'a dɔn baara bila k'u b'a ko ɲɔngiri fɔlɔ baaraw bi daminɛ k'a sabu kɛ ko gɛlɛya bɛ jamanadenw kan hali baarakɛla yɛrɛ minnu bɛ baara bila la a cɛ ni muso ko gɛlɛya b'u bɛɛ lajɛlen kan wa o gɛlɛya kelen de bɛ jamanaden bɛɛ fana kan hakaja ko i k'a dɔn ko tile damadɔ min baara bila kɛra a kɔni k'a kɛra gɛlɛyabaden ye o nɔ yera koyi k'a sabu kɛ mun ye ayiwa i k'a dɔn a baara bila a kɛra gɛlɛya ye maaw bɛɛ lajɛlen ma tɔndenw u y'olu wele k'u ka segin ka n'u ka baara daminɛ k'a ka daminɛ bi arabadon in na mai kalo tile 26 o kumana k'u y'a perepere latigɛ k'a fɔ o kumana u ka bɛɛ ka segin ka t'i ka baara yɔrɔ la yanni kunfɔɲɔgɔn kura ka sɔrɔ o kumana min ye i k'a dɔn nin ko ye sa a dɔ la ko fo ka taa kuncɛyɔrɔ ɲini i k'a dɔn k'u bɛ baaraw kɛ ni hakilina ye olu kɔni ka laɲiniw a ma bɔ a ma nka fɛn min ye i k'a dɔn bɛnkan minnu ni olu taara laɲiniw kɔnɔna la i k'a dɔn olu fana ma bɔ a sira fɛ o kun nana ni baara bila kura ye nka i k'a dɔn ni ma ɲa ko kɔ a k'a sɔrɔ kuma ɲɔgɔn fana b'i la ko olu kɔni ko fanga dafiri olu fɛ ko tɛ dɛ a ma bɛn u ma hali dɔɔni o kumana ko olu b'a kɔn nka u b'u sigi k'a ko lajɛ ayiwa ko yɛlɛma min donnen filɛ Maliko la nin ye tuguni ayiwa ko i k'a dɔn ko n'a dabɔlen don lakilinin kama cogo min na fanga furancɛ fanga bɛ sira jɛlen ta ayiwa ko u ko o dantigɛ bɛɛ lajɛlen ye ko ɲɛfɔliw kɔni kunfɔlɔw kɛra olu bɛɛ lajɛlen dara jama kulo kan nka min ye i k'a dɔn n'a dabɔlen don bayɛlɛma min n'o ɲinina ne ka lakilinin don fanga furancɛ fanga la ani kungilenna kelen ka sɔrɔ a ko la ka taa kuncɛ ni hɛrɛ ye ayiwa ko dala a dɔ la ko n'o kɔni de don a fɔra a banna nka u ye laseli minnu kɛ jama kɔni y'o mɛn sabu o ɲɛsinna jama ma Mahamani Ture ale ka nɔbila sɛbɛn nin ye an y'a bɔ i k'a dɔn Nouvelle Horizon kɔnɔ Janjo Masa u ka bidon bɔli don ayiwa an bɛ dugawu kɛ Ala k'a ko ɲɛ nɔgɔya amina yarabi a ko bilama sɛbɛkɔrɔ da in bɛ sa a dayinnen don nka a kɛ mɛ i n'a fɔ texte ye texte fondamentaux yɛrɛ ye 3 ye constitution bɛ yen charte bɛ yen maintenant sisan redressement de charte fana nana k'a damana voilà o fana ye kura ye mais jama ma sigi o kunna jama ma sigi non an ma sigi o kuma kunna k'o batiri an ma sigi o kuma kunna la constitution charte de transition maintenant redressement de charte de transition voilà o fana tile bari o fana ye kura bɔlen ye il va falloir que an ka adapter o la nka n bɛ min f'i ɲɛna cɛkɔrɔba ye Mali kuma ni teretɔ fɔ don min na ne ko n k'a ti fɔ n dabila a y'a fɔ
ntaro ni hakili bala Mali kuma ni territoire ti fo do mi atari jomal de onye koro kono wari jamana la ko ma ko kale ka bare wala seme ko ma shiga kuma ta to ale ka wala seme si ka tabla sasa ngoni wala yare boshira yare ai wango kuma ni territoire do ndo amako ya kata do abe wala di mamima amine ba nan do ake nan kana amine kuma mabwala bo asimi ni fana asimi fana ni mine kuma mabwala Musa fana mu foti Musa yafo mu kwale te ku fada jolima sasa ngoni ni munu mbe Musa mara yafo kwale tabla ko pasi alen jamana nyema ku dana ya buri nyoche ma le tabla mashi tabla de tifo nte mani territoire do Mali na choroba yafo anyinana ni munu minana sa aba fo de ni mi koloshi na ma koloshi démissionné de alnati kono nous gogo a karsa démissionné a jo mani ton la c'est ça ka démissionné ngante ni ya foye kuma ni territoire amena asuruya na janya ala ka kunya no ya tamation ti dugo kromro ikado ko daba wuledo ka sabu majoro dore fe mi gouvernement kurami no sigrani wat labayna hakilla jiga kanga sega ke wat mina muktar wan ko nyire be bodi no redresi mo gote ko redresi wazir shardi o malasali o no de ko bebe gurema ile alaga komi ikado ka fo jamana nyama walma mi franja fanga manyema bandau anaka danga asimi guita ko kuma ko koni filla nywanga nyema ikado nywanye fla kofe kuma ko entretien indépendant uluka fasiri ni nye Abdoulaye Jara ale kembe ka kalmu kala nika ota riba yikanto Abdoulaye yikanto ka foko damado gouvernement kura siglen ko kromro nika ikado ajamakulu ko fo moye mi no ye ndene kalo kile mugani nani ne kalo samba fla ani muga ani kele jamana mi ne oye kado ka fo faso maliba franja fanga manyema no be karamogo ikado bandau kufo anaka ministri nyama muktar wan o kuma na foka se ministri mi vana ni ikado ka fo okumblala hakilla jiga keleke chew ani keleke chekoro kunga kibara nyana boli o kunga kibara nyana boli ma no ye general Suleiman Dugure o ko num bella jele koni yoroni bella jele la wati mina ikado gouvernement kofura ko koni minena ikado ku bla berela madriba ko ni yataka jatimne ko kuma ko jalaki min nyeshina uma ode ka fo bandau ani muktar wan ikado ko ngania de tumbe ukono ni ka sabotage ke yoro oye ka lagoshi dike ka nyeshi ikado ka fo franja fanga uma ko ningira korfo kanye mumbara kolal Asim Guita ale minyere ikado ka fo CNSP koro uma nyema ye hakilla jigina madriba ko kanga hakilla kunu nika uke ko wati mina ni korfo no bital ka gouvernement kura ko ni kibara dira ikado jamana de uma o kuma na ko ako amabla dagrindala o giro bella jelela nun zenzena ne ka to bla ikado ka fo kati kamimbe no ba fo mako kati ikado Sunjata Keita abla yi kanto ko ni ambe doni mine ko bi ko dana balia ma do ko kula ko ni ikado sigi gele ale ikado mi franja fanga manyema na bi banda ko fo ani mi ni obi talike akadanga ko lal Asim Guita ale mi nyere hakilla jigina mi ni o SNSP manyema koroyi o kuma na ko dana balia kunzigira nuni nywanje ko sabu kunti dore ko kabla ikado ka fo gouvernement kura ikado o mawu lucha o kuma na o dili kungango kibara ulla ko wati kera mi mitalike ikado ka fo ma dowla munun jose ye gulu fa bare na kosobe wati mina utukalo kileta ani sheki ikado o kuma fanga dafri mingera hakilla jigina ko gouvernement sigira ikado ko ere ko juba jutigla mo ulu maye korofo konnana o maye ikado ka fo ko kono no bitalike kolal Sadio Camara ani ikado ka fo kolal Modibo Kone o kuma mi ni o bitalike numa ko fole nuna o ko kolal Sadio Camara ale tumbe ikado ka fo keleke chew ani ikado ulu masiri tabaw ulu kongango kubera o nyana boli ulla mi bitalike Modibo Kone na ale kunye ikado ka fanka jamana ministri so mi nyashine do an yere ka ikado ka fo lakana ni jamana dumbulla here lakana ni o nyana boli ulla Modibo Kone ko ale kumbe o manyema ya ulla o ko ni bara num bela jele kera ni ka panke ikado ka fo mi Asim Guita ana tonyonguna ikado ko bandau ka bara kele kera uye ani muktar wano ku jera ni kan wali ni ka oke kuma ko wati mina akoko ngera njugo ina ikado fadriba ko mimbi talike general Suleiman Dugure ale mimbla la ikado ka fo ministry so mi nyashine do keleke chew ani wulu masri tabo ulu kunga ngo kibara nyana boli joro ko ufa ko kuma na wati bela jele la kolel Sadio Camara ani Asim Guita ulu konye ikado ka fo nwan la soro kati ko kuma bela jele la o asoro general invana ben yoro ko foli na yi o kuma na ko ukoni general ne kale do berela o yoro ni bela jele la
General Dura Berelay Odriba ko utalenye okumana general minene ko mi chef d'état-major particulier du président de la transition ku yetegeda o fanaka secrétaire général de la présidence anaka danga o yetegeda o kan o yoro bela jilela okumana ku kontara ni kai kado mi Muktar Wan ni ku senze ka boy kado ka fo primature la ni kata ikado o bla bando fe o lu bela jile to bla unye ko katif ikado ka fo kamba ula ko sabute do andre la capitale du Mali, Kati Sunjata. Kati ne fera plus peur à Bamako. Kati va continuer à faire peur à Bamako. Kati va humilier Bamako. Kati va même humilier Bamako. Kati a déjà humilié Bamako. Ah, en tout cas, franchement. Il y a combien de garants de Bamako sont partis la nuit à Kati? Okma, Kikado ka fo mi ye ni ma ko fole nuye, okma na ko yoro bela jele la mi mbi talike wale na ka kunti dore, wele blara bandaw ma, ka deli ka mauro bla ka kuma afe, ka dabali ni fere tige. Benga unye munu ye ikado aki yere yo mine kono, la ko bandaw ma o meni ikado ka fo kloye, o Muktar Wan yere ma ikado kalado anyina ka beni aye yoro anake inafo ikuma tige nyoya kofe dana ya soro mandi ko numa ko fole nu bandaw ani Muktar Wan driba ko kuma ko koni ikado mi ko nela Asimi Goita ana donyonga ikado bataki kono ko ni ya taka kala kibaye ka foko ukon tumba fika fere betige ni ka ikado la gushita ka nyeshi furanja fanga re tabulo uma ka sabuke benga unye mununye fere munu biseka latige wala sa jamana biseki yere boni ngoina ikado ko ukuma na ko Muktar Wan ni bandaw ko koni dabali ni fere betige wala sa ikado ka fo la gushita ni ka nyeshi ikado ka fo transition attack to nyuma ula ukuma na mabse ka fo yela tige zwanya do wa wal mandigere la odedo ka ko ngara kachiko mina mi gouvernement a fo anikado nunu bela jile ka kulo kara ku fara nywanga a general ni ya malanga ngi a ministru ana 70 no secretary general ye olu bela jile farla nywanga kaya sigi ya tendere sabu anye fere betige kadabali beke nyenye jombe anga jamana de la nye kele do nika ikado faso maliba nika ikado kinyejo anna na manye ka fo kambe ka benyini ambika fere nyini be ko dandige mbe chugo mina lakana kula anikado ka fo mi basigi kula akaka okumana mi benga unye uluka yeko ula hakila jigina mimbi talike ministère de la défense okuma ko mami kumblanai general Suleiman Dugre anikado mimblara protection civile la onikado sécurité kuna obi talike kado Mamad Lamine Balo nunu mbella jile okuma kube mamunu noro bla ule ikado ka fo CNSP disi badoye CNSP chedma do no bi talike kado akotigi yere yoro kobe mafla min labla norobla no ye kado ka fo colonel Sadio Camara défense ani kado ancien combattant la ani colonel Modibo Kone ko nunu ye kado ka fo moye munu ni ikado ko kuma ko uyera kosobe min ye franje fanga ngafo min ye ikado boromaka fanga ikado osonzori sinna watu la na koni wale inkele kofe ka koni ngere kado nisongo ya baye ikado mu no bitalike CNSP chedi ngoro ulula yela fere de tigele ndoku lamolo ya nyenyema wa ko kuma ko mabe unyingali ke nga koni fere mindo ko kuma ka kira ina fo fere koni yelamana ne ka nyeshi Muktar Wan no ani kado ka fo banda ulu yirama wadriba ko nunu yo ban ni ka jamana de ndo lame no bi talike mamnu no bi talike ka do franja fanga mamnu ngera ikado ka fo fanga ikado a Josubai ramaka watila o kuma ko lu koni ntaku dekrefe no ikulnel Sadio Kabara ani muru kuni o kuma ko ye Asimi ka kalfa toro kosobe ka ko majanya amma black ikado midi 14h Macron ina fo ya fo chugumina uye fere betige ni ka ta Muktar Wan dende o ka farata banda uka ani ya fumala gouvernement koro mado kulu bela dileta ka bismillah ne katika ulu feno akati ouais nango ko yayi des députés de 6 mois yayi un gouvernement aussi de moins de 2 heures de 1 heure quelque gouvernement 1 heure quelque. Et puis, la liste. La liste a été follow. Il n'y a pas eu de déclaration. A foiro et masoro. Liste follow là. Liste follow là yé. Anu kadala jelike. Asimo kore. Ashiye. Ko bolo miye shido mola ko bolo de babo. Abi kureso yande. Ndale mbina yande. Yani re. Bolo miye shido mola. Bolo kile de bi shibo mola. Ndale mbi sementia ni kuina. Aya, akobori gabi ne Asimi positionné ne ni chef la di nyonje a positionné ikumba jate mlega fo position ganzante de no dende ndo ikoro kuma kuna nyenyi ngalike kuna majoda shi Asimi la
ngo sabu a bɛ fɔ k'a bɛ n'a y'o jaabi mɛ wolo masiri tabaw ka jɔyɔrɔ min na n k'an ɲɛ tɛ jɔda la o la siga t'a la lakanako min n'a kan k'o ɲɛnabɔ n k'an ma jɔyɔrɔ y'o la Sadio Kamara min n'o sen bɔra a la n'an kɔni y'a ye o ye minɛnw di wolo masiri tabaw ma kɔsa in na n ko an tɛ se ka jalaki bin a kan nka ji madalen jukɔrɔ ko ti dɔn dɛ ne yɛrɛ bɛ Sadio wele ko Masumale Masumale nka a tɛ kuma Kamankɔrɔ n'a fɛrɛ cɛ kuma man ca o Allah la kira cɛ kuma man ca ani cɛbakɔrɔ min b'i yɛrɛ fɔ muso kelen a tɛ kuma a tɛ ye y'a fɔ la hali image ninnu i b'a ye a tɛ ye o si la Sadio de bɛ kɔgɔ Sadio de bɛ kɔgɔ ale ni cɛbakɔrɔ minnu bɛ t'u yɛrɛ fɔ musokulu cɛ la k'olu ye cɛya tiɲɛ u tɛ kelenw ye u ye cɛya tiɲɛ nka Bandaw kɛ cogo di Kabakari yɔrɔ kumajugu fɔra a fɛ Kabakari yɔrɔ kumajugu fɔra a fɛ n'o tɛ ninnu de taara ale ta foro kɔnɔ ka na k'i wele ka na n'i y'a ye olu tilala k'ale bila olu la awɔ nka kumaw don dɛ maa t'a fɔ k'a goya i yɛrɛ la dɛ maa si t'a fɔ k'a goya i yɛrɛ la an m'an Bandaw lamɛn an m'ale ka fɔta mɛn Mugutari ma fɛn fɔ fɔlɔ u kumada yɛrɛ t'u bolo fɔlɔ u kɔni lasagolen don lasago yɔrɔ la fɔlɔ résidence surveillée baasi tɛ jamanadenw fana sigilen a bɛ i n'a fɔ ko a ko in yɛrɛ a consommé na jɛ kɛra n'a ye ayiwa an ka diɲɛ tɔnbaw ka kuma caya tɔrɔ dɛ jɔ kɛ nin kɛra n'a ye jamana kɔnɔ sabu fɛn ma fɔ foyi o ko bɛɛ ka t'i ka baara la ko foyi ma tiɲɛ wa bɛɛ bɛ ka t'i ka baara la wa ko kow bɛ taa fo ka t'u da kun i n'a fɔ a laɲinina cogo min na ayiwa an b'an sigi sisan k'o ko de lajɛ siga t'a la ani u bɛna gouvernement masina min sigi ani gouvernement in bɛna sigi ni hakilina min ye u ka baara kɛta bɛna kɛ ni min ye an b'o de jateminɛ mago b'o de la diɲɛ tɔnba ka hoho in fana filɛ nin ye tuma dɔ la anw t'an tulo da o kɔrɔ a t'olu kan koyi a b'anw de kan yan tiɲɛ yɛrɛ la n m'a faamu wa a b'anw de kan yan an n'an sigi o la ten fɛn dɔw bɛ yen kojugu tɛ bɔ dugu la gansan nka anw t'a fɔ ko coup d'état ka ɲi dɛ coup d'état yɛrɛ fansi man ɲi kabi Ala y'an d'an ma jɛn n'a ye nka nin yɛrɛ kɔni ye fɛn min ye a binna bɛɛ da kan hali kuma ma sɔrɔ maaw bolo ko tigiw yɛrɛ ne ko waati min n'a sumanen don waati dɔɔni kalo 18 k'o dɔn k'o laban k'o dɔnnakari maa minnu kɛra o ko jubaju ye u ye min kɛ hali n'a ma ɲɛ mais maa minnu kɛra o ko jubaju ye aw bɛ se ka na olu ta k'olu sen bɔ a la i n'a fɔ y'a fɔ la foyi ma kɛ a bɛ gɛlɛya munna jɛ in yɛrɛ fana ma sigi tiɲɛ kan a ma sigi jɛlɛya kan sabu minnu yɛrɛ kɛra Burama ka fanga dafirili tontigiw ye olu de fɔlɔ taara k'u mɛru kɛrɛfɛ Maliko la o kɛra an bɛɛ ɲɛ bosolen ɲɛna o kumana ni kɛrɛfɛ mɛruw ma ban mariage la matar ni connexion de bɛna kɛ est ce que connexion in ka nɔgɔn bilen a bɛ gɛlɛya e yɛrɛ m'a fɔ ko tigɛnsoya ko danaya sɔrɔ man di wallahi tigɛnsoya kɔfɛ danaya sɔrɔ man di bon yala danaya yɛrɛ bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ wa a ka gɛlɛn wolomasi tabaa minnu kɔni ye fanga dafiri olu tɛna ɲɔgɔn kɔ bila anw k'an ka wara fa k'e b'o golo dɔ k'an nasira a fana ka gɛlɛn dɛ nka a kɛ ko man ɲa a tiɲɛ yɛrɛ la n ka cɛkɔrɔba to a danbe kɔnɔ mais cɛkɔrɔba fana n'i y'a jateminɛ ka mɔgɔw bila ka cɛkɔrɔba ko malidenw ɲɛ n'i ye communiqué kɔnɔ ko kalan kɔrɔmuruba ka gɛlɛn a bɛ cɛkɔrɔba ko malidenw ɲɛna Faransi k'ale ye yurugu papier bɛɛ ta k'a di kiiritigilamaw ma a ye ko sɔrɔ a tun b'an k'o fana fɔ awɔ sabu jɔn b'a dɔn n'a y'a sɔrɔ maa fanga dafiribaw yɛrɛ n'a y'a sɔrɔ olu dɔw sen b'o ko la siga t'a la ɲininkali gɛlɛn latigɛ ko ka ca koyi Mali ko ka ca ni latigɛ ko fana ye latigɛ ko ka ca Mali sigi ni Mali latigɛ ni diɲɛ latigɛ tɛ kelen ye wa an bɛ Mali latigɛ la wa bi tuguni diɲɛ bɛ k'anw filɛ woni fɛ wa diɲɛ yɛrɛ fana bɛ ɲini ka kɛlɛ diɲɛ bɛ k'anw filɛ woni fɛ diɲɛ maa yɛrɛ bɛ ɲini ka kɛlɛ anw nɔfɛ fana k'a sɔrɔ Emmanuel Macron ye discours gɛlɛnba kɔni kɛ Macron ni ka bɔ an da la sa Macron kan bɔ ale de ye nin bɛɛ se Bandaw ma awɔ Macron de ye nin bɛɛ se Bandaw ma awɔ ale de a y'a fɔ dɛ Muktar Wane o kumana Janjo an tɛ sugu taali ɲɛɲini baasi tɛ awɔ an t'a bɔ sugu la n'an ye kibaruya min sɔrɔ yen n'an seginna ka na an tɛna Bandaw ko tɔ fɔ awɔ ni Ala ka jɛ ayiwa hakili la an taara an nana an ye café Niger dɔ ni ka o siroté o furuna o kɛra sababu ye ka fari fana sɛbɛkɔrɔ kosɛbɛ ka ninkura fiyɛ fari la wallahi o kuma an bɛ lajɛbaa bɛɛ fo ani lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ani café Niger k'a dɔn a n'an dɛmɛbaa kulu wɛrɛ minnu bɛ yen kɔrɔbɔrɔ ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ka yira k'a fɔ fana daw yɛlɛlen don hali bi o kumana groupe renouveau la yan walasa mankutu kɛcogo ɲuman o kumana ko o labɛn ni k'o lase an taara an nana an ko ten mɔnsɔn jamana ngi sɔn tɔgɔla don a bɛ ten o ma an ti awa mɔ o bɛ kɛ baasi tɛ
Express de Banco Romero ale kumambe Express ko ni ya taka jatimne kambe doni mine ko bi ka do ko sanu boyro dokunga o kibara chara nabi mina kuto nika okufo ko society malienne mi ni ikado ka fo ulu kon kunye ni yoro nika akibara la soro a ko kuma ko mi mitalika muktar wanna aka kunye ajak ngulu kerala na chamanje uye retrait de permis d'exploitation d'or de mina kuto une société malienne au profit d'une société étrangère Asmi doit demander des explications à Banda ou Mouktarwan. Alibia. Ange. Utala bleu, ugutoe. Oma ni. Sebe ungata kufese fsedro utala bleu. Abu nyinga obuna munefo. Ome nu dongo emi ala tage. Kona nagara ni marake ni tara fendi nyinga likili ko fana kagela tabe. Ni nyinga libe ga aba folo buramala. Ai nunu nti nyinga de. Ni makorombe nyinga mbali fanga nye makorombe nyinga mbali kuno abidam ne ibe kadla nu binan nunga te janye bashite koromro mi express oluwe ni ko yita so koromana ko ni ataka jatune wati na ko mi mitalike kado ka fo sanu boroi aka kuma se ko tara ko anga kibaro dila do re afo ko scandale au sommet de l'état o kuma na ka sabu kete do re mi no mitalike arrêté de la ko kuma ko mi mitalike ministre nyama na bi Muktar wan ko fo ko ali anyini nika o arrêté nika abrogé nika ikaro ka fo ka abwama peu arrêté numéro 2021 et cadre 1078 kabo ministre sonya romi nyashine do dugujoro nafulo diko ani kurango nyana boyro ulla mi mbulno blala maskalo kile mugani nani samba flani mugani kile okuma ko ni zenve mi metalike kado ka fo ni permis na okuma ko olu ko ni ko permis ko akunya mariara ne ka anyini na ko mamuya soroko de toy ko société litif big meaning okuma ko abe LB meaning ni charle ka okufo abe mina ko to ikado okuma na ikado sanu nyini yoro ne ka okungo kwera kufo kenya bakaw ulu ka marabulu konnana nga ko ministre nyama koro nabi Muktar wan kufo l'ancien premier ministre Muktar wan kale kunye fere ni dabali betige wala sa ko ulu koni nje ikado ka fo ni sebeina ni ka kumane ya uma ni ka di kado ka fo sanu boro kura duna munumbe kwa jugoro ni ya yuruku jwe ko ikado sefa war milliard kili espérance bon ko di afre parti par l'ancien premier ministre Muktar Wan au profit d'une société étrangère avec en toile de fond plus d'1 milliard de pots de vin. Parti sakana. Oubien. Ni tiens do. Sebe koni. Abora abe extra mo ko de kono. Ko milliard kele ko Muktar Wan kuma fe ki da o kofe ni ko mine ko ci wara kula ka sabu ke ka do ka fo mimbi talike société malienne do o kuma ko lu koni kuma ne ya ni permis la. Padriba ko ni ataka jetine ko vocal do no ye ka do kuma kando o fulu la mimbi talike secrétaire général mimbe ministre ko gouvernement kuna ani ministre koro no bi ka do ka fo Lamine Seydou Traoré ne ka o kofo kuma ko lu ye nwan wele ka do korofo do seve weekend na ko wati mina ko to ikado o kuma na o seben ko kun o kibara o la o ko société mi na bi litbingo ne ka o kofo o ministre ne obe Lamine Seydou Traoré ne ka kofo o kuma na ko seben o kwa kibara na kuna fune o be seben ko ni ikado ko yamaria dira ni hakni société ko folena ni Mali société o kuma na Mali fanga blonde ya sege ka benisa ya kisoyi ko ka di uma akuma na ka seben mi mi se kata laje ordonnance mi ni obe ordonnance 2020 19 ni ko kofo ikado ka beni jamana sariya sun yere yi mi ye tega no blala mars septembre ko kilim ngani wulum vlan samba fla ani mwani kele code minier be ikado a prepare la tige wadriba ko ni ya taka jatimne ko chaman be olu yu glo ko ina ko muna ikado sebe inka walma kuma kan mbora o kunga ko mo wi kuma kan min vora akono o kuma na ko ikado chaman be ki pan okuna sabu ko kuma na ko mi metalike ikado Muktar Wan ani ikado kuluba yere la olu kumbe ka ikado ministre Lamine Seydou Jagoya ka sorati ministre la de ministre gouvernement chileko wati mina gouvernement te o kuma ka sebe do blaka na dama ka ko signé Jagoya la Lamine Seydou no murutira koyi ako kale ba signé dalu jume ale te ministre ala bli o tigi yere mingo kale ka signé yala o de kanga o ka yamuria o ka ngale yamuria ka signé wa akuma majare amano ware o kuma ko yani mo ku glo ko muna ko mbora ko nga kanga donde ko ikado mimi ka fo o tnye munye o ka sabuke miye ko mimi talike ni ko ina ka bi ikado ka fo da chamanduna alla ni watla bay na ko banda obi yele kuma mina fangana ka kalinga kera ko anga jamana sanu ka bi brier ambel
lajɛlen ye nka ko wale min yɛrɛ i k'a dɔn Muktar Wan fɛ o kumana k'a yira k'a fɔ Muktar Wan tun bɛ nin ko jukɔrɔ ko ka i k'a dɔn dɛmɛɲɔgɔnya ta k'a ɲɛsin société wɛrɛ ma n'a bɛ Bitgold ni k'o kofɔ i k'a dɔn o kumana ko nka ko dɛmɛɲɔgɔnya min don kɔrɔmɔrɔ k'a kɛtɔ tɛ gansan wa a kɛtɔ tɛ Ala kama sabu CFA wari i k'a dɔn a miliyari 1 kuma o bɛ a la ko i k'a dɔn k'a b'i n'a fɔ CFA wari miliyɔn miliyɔn 500 k'o kun labilala ka ban o kumana ko sɛbɛn tɔ fɛɛrɛ de kun kan ka tigɛ Muktar Wan fɛ walasa ka i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ société n'o ye Mali ta ye olu minnu y'a lasɔrɔ n'o b'a ma ko n'a fɔ anglais de ka gɛlɛn kosɛbɛ o kuma ko min ye société Mali ta ye n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ lit mining o kumana sarila olu ka nin société waati min na olu y'a ɲini k'a sɔrɔ o kuma ko fɛɛrɛ de kun tigɛlen don dabali de kun tigɛlen don o kumana Muktar Wan fɛ k'i da CFA wari miliyari 1 kɔfɛ ni ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ wa ko i k'a dɔn ko ordre bɔra yɔrɔ min o de ye k'a dɔn k'a fɔ kuluba ye n'a fɔ kumakanw ye a yira cogo min na Esperance Bamako kɔnɔna na ko nin ko in k'a sɛbɛkɔrɔ da in na kosɛbɛ ka sababu kɛ k'a sabanan ka taa i k'a dɔn Cour suprême na ko Cour suprême ye i k'a dɔn kiiri tigɛ ka yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ Bitgold olu ni i k'a dɔn k'a fɔ o kumana maa man kan ka kiiri kɛ nin ko la sabu société min n'o ye Liting Bingo min ye ko Charles olu de ye i k'a dɔn nin ko in ni k'a lasɔrɔ wa bɔ olu de ka i k'a dɔn k'a fɔ yamaruya kɔnɔna ko sɛbɛnkiiriw y'o bɛɛ lajɛlen yira nka ko Muktar Wan tun bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ ka dabali bɛɛ sɔrɔ i k'a dɔn miliyari 1 kama ni ka i k'a dɔn k'a fɔ nin sɛbɛn in ni ka bayɛlɛma don a la k'u tun bɛ ka ministre Lamini Seydou ni k'ale jagoya k'a wajibiya ni ka i k'a dɔn a k'a bolonɔ bila a la sɛbɛn min n'o ye i k'a dɔn attribution min kɛra min ye permis di k'a dɔn k'a fɔ Mali société in ma ni ka o sen bɔ o kumana nin sanu ɲini yɔrɔ o kun kan o kibara o la k'a sɔrɔ u y'a kɛ ni sariya ye u y'a kɛ ni k'a dɔn k'a fɔ a kɛcogo la ɲuman ye nka an bɛ donni minɛ ko bi ko yala nin ka kan ka ye kan to nin cogo in na ten wa jamana waati min na jamanaden bɛɛ bɛ kule ko jamana sanu bi bɔ o kumana ko jamanadenw t'a tɔnɔ sɔrɔ nka ko hakililajigin ka kɛ ko bandaw b'a kalen donni min na u k'a ma ko président de serment a b'i kale jamanadenw ɲɛna don min na k'a ye kumakan dɔ fɔ o de ye k'a fɔ Mali sanu a b'i legelege an bɛɛ lajɛlen ye nka k'o kumana ko Muktar Wan ani bandaw k'o kun tɛ o minɛ kɔnɔna nka kɔrɔfɔ in k'a sɛbɛkɔrɔ da in na cogo min na ko an bɛ donni minɛ ko bi min bɛ tali kɛ mina ko to kunkanko kibara o la o ni dossier min n'a a traité ka ban i k'a dɔn Cour suprême na ni ka laban k'a ko bɛɛ lajɛlen jɛya k'a fɔ ko fo jagoya ni fin a ka bɔsi dɔ la n'o ye maliden dɔw ka société ni k'a di k'a dɔn k'a fɔ dunan société dɔ ma a kɔrɔmɔrɔ k'o ye kamana gankoba ye min bɛ ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Muktar Wan ani k'a dɔn k'a fɔ bandaw fɛ waati tɛmɛnen la nka ko n'i y'a ta k'a jateminɛ secrétaire général min yɛrɛ bɛ présidence la n'o bɛ n k'a fɔ gouvernement na n'o ye Jabate ye ko Jabate ko k'u bɛ fɛɛrɛ wɛrɛ sɔrɔ a la wa ko fɛɛrɛ kun ye mun ye o de ye k'a fɔ premier ministre yɛrɛ de tun bɛ décret in annulé Esperance Bamako i k'a dɔn mɔgɔw bɛ se ka taa ta k'a lajɛ sɛbɛn kɔnɔ kunkanko kibara kɔni ye nin ye nin saninko in kuma cayara nka jamanadenw tɛ ka bɔ foyi ninnu ma a dun bi a dasilen don hali cɛ ka fili t'a a filɛ dɛ waati min na fɛɛrɛ wɛrɛw bɛ ka sɔrɔ o la Bitgold fana ko u banna olu ta la sariyaw la u bɛna di olu fana y'u ta fɔ yan Mali ka société dɔ ma ko k'a sɔrɔ olu de fana n'a ka kan olu fana ye sariya lasɔrɔ ayiwa nka ministre kɔni tiɲɛ na a ma don namarala ko la sabu u tun bɛ fɛ ka ala bolo bɔlen baara la k'a bila k'a ka ŋani kɛ sɛbɛnfura dɔ la a tɛ min kɔnɔ ko dɔn a ma sɔn o kelen ma dɛ mais i b'a ye mɔgɔw b'u gulo min na ko yala ko munna kumakan in bɔra kumakan bɔli tɛ mun bɛ kumakan kɔnɔ c'est pas la forme c'est le fond kumakan in bɔli bi yɛrɛ ni min farati wa i bɛ don i ka so kɔnɔ mais est ce que a ye nkalon tigɛ décret Muktar Wan démissionne na i b'o gouvernement na e tɛ ministre ye waati min na et puis un secrétaire général du gouvernement qui demande à ce qu'un ministre qui ne même mais il faut voir la moralité, c'est-à-dire de nos dirigeants. Et il trouve que réseaux sociaux ko ni téléphone ko amana sutura kama da ngone me min fi alni doni ka sojula sudi bi fina ka daso ka do buteli kono ka shi dugu mana je bi daile ni ma folo bebe aba fo ini che ka sura buteli kono shili la yi point va mo gunote ibliu konde dogote ibliu jera ni mai minge nanya na kromro anga bo adama denko ko anga bo ma ko mimbi ke o ka fo le ministre Lamini Seydou Traoré on ta fo on ta don anta ka keta do ala ya ndama nyon amandili kai mais am beje be kan aska siri ka fo ay dalu nyuma dira le ministre Lamini Seydou kabi bita ajirala ka fo ko manyana ma donga manyana ma de do te jate mali anga jamana ngono
ma ɲɛnama ti dɔ f'i sen ka bɔ a la n'o tɛ ni namaratɔ kun don ko koma yɛlɛmala kun don u ye a bila ni min na a bɔlen kɔrɔ ko yɛrɛ minisiriya la nin tɛ ndamanda ye a b'a ko ale ka Muktar bɛ miliyari 1 dɔrɔn a t'a tɛ k'a fɔ ko Muktar ka dɔ d'a ma yan a b'a di kɛ wajibikatoirement mais a ko ale ko k'i yɛrɛ bɛ se k'i miiri cogo di ko bɛ se ka nin bila a kun na cogo di a bɛ se k'a faamu cogo di k'ale yɛrɛ bɛ sɔn nin ma un secrétaire général du gouvernement ko yala nin yamaruya yɛrɛ bɛ nin bolo k'ale bila a la wa indemnisation la nga bolo dɔ bila fɛn na diyagoya la i mana kungo min sɔrɔ la i m'o san mais n ko a ka bon hakili ma quoi Tarawele kɛ a ɲɛna k'u bɛ fɛɛrɛ kɛ lala ko dabali min k'u labɛn n'o de la o ye pour antidater ka signature antidater k'u tun b'o fɛɛrɛ de lasɔrɔ wa Muktar Wani tun bɛ fɛɛrɛ k'a sɔrɔ tɔgɔ tiɲɛ dɔw dara minisiri yɛrɛ ka nin ko la jaja a bɛ bɛn ni tiɲɛ cɛ cɛ Mali yɛrɛ an kan k'an farati sa non adamaden kɔni kabako don an kan k'an farati sa de o tuma an b'a fo an kɔni b'a dɔn k'a fɔ mun ye tiɲɛ ye an ka jɛ ka tugu o kɔ a bɛɛ n'a la cɛ wallahi est-ce ko olu ka fara ɲɔgɔn kan ka kɔrɔfɔ la bɔlen ye nin ye nin ko ni Ala sɔnna ma yɛrɛ kɔni kɛra y'a fama la n k'i ɲininka a ye sanga min sɔrɔ ndamanda ma sɔrɔ si tɛ min y'a sɔrɔ ni y'a recherche dɔrɔn ye kɛlɛ b'ale nɔfɛ et puis recherche de don dɛ sanu bɔli tɛ dɛ permis de recherche de ye nin i tun ko k'olu ye dingɛ caman sen dɛ awɔ k'olu ye dingɛ caman sen k'u ye jateminɛw fana kɛ an yɛrɛ tɛna fɛɛrɛ kɛ an ka taa ye maa t'a fɔ k'are ka taa ɲɛɲini k'an ɲɛ d'a kan a ko bɛ dangan min na mina koto bɛ fa min a laban ani ko in bɛ dangan jumɛn na ninnu bɛɛ ta ye nin ye mais dugutigiw fana ni mairies ni communes olu fana ka kuma ye jumɛn ye ayiwa baasi tɛ mana ko dumisɛnw yɛrɛ minnu bɛ sigida la ye olu ka sɔrɔ ye jumɛn y'a ko la ko ne bandaw y'i kale dɛ a ko Mali sanu bɛ legelege an ɲɛ jaja tun bɛna legelege ale ni Muktar Wani ba yɛrɛ ye layidu ta ko yuruguyurugu kɛlɛ ni fɛn ninnu k'a bɛ dankari nin bɛɛ la nka fɛn tun ma daminɛ fɔlɔ Ala k'a ko ɲɛ nɔgɔya an y'a fɔ n ko ba taara ba nana maaw ma kuma in faamu a don kama ba taara ba nana sonzoro taara sonzoro nana an ma tila sonzoro ko la bisimila an b'a minɛ ni i k'a dɔn k'a fɔ informateur ye n'an ye informateur ta sa i k'a dɔn Janjo Masa fɛn min b'a kɔnɔ bi ko bandaw k'a dɔn bisi basa min bɛ jamana kɔnɔ bi bandaw ko kunkan a dɔ la ko i k'a dɔn k'a fɔ bandaw ko a ye laseli dɔw de kɛ Faransi a ka taali la ko yɛrɛ tiɲɛ filɛ nin ye bisi basa min bɛ yen bi k'a tiɲɛ yɛrɛ de ye nin ye maa min ka tiɲɛ dɔ Georges François Traoré informateur kɔnɔna la a ko bandaw ye taali min kɛ Faransi k'a taara gundo dɔ de waraka ko ye k'a dɔn wolomasiri tabaya bɛnkan gundow ye k'a taara o waraka Faransikaw ye k'o laseli kɛ yen nɔ min bɛ tali kɛ maramafɛnko kan ayiwa fɛn min ye k'a dɔn ko fanga dafiribaw minnu bɛ Kati olu kɛn bɛ ka jalaki jumɛn ta ka fanga furancɛ fanga maa ɲɛmaa sɛgɛrɛ k'a sabu kɛ ko a taara gundo dɔ de waraka gundo min ni olu kɔni yɛrɛ dama bɛnna a la u y'a fɔ u ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn a la ni k'a kolo don k'o tun man ka kɛ kɛnɛma kuma ye ayiwa k'o bɛ tali kɛ fɛn min kan ko i k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ tigɛlenw ani hakilina talenw k'a taara o gundo bɛɛ de waraka Faransi a ka taama kɔsada ni taama min kɛra yen nɔ o kumana ko min ye o ko ye k'o ma kɛ ko cɛɲi ye ko kunnafoni olu minnu bɛ i k'a dɔn fanga dafiribaw masurunya la u y'a jira k'a fɔ ko bandaw min ye furancɛ fanga maa ɲɛmaa ye a dɔ la ko ale kɔni taara i k'a dɔn k'a fɔ Faransi jamana ɲɛmaaw ko ka taa an ka gundo dɔ waraka o ye min bɛ i k'a dɔn duguduguma kumaw ko fɔ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ yan k'o bɛ sɛbɛn dɔ de ko fɔ sɛbɛn min bɛ contrat d'armement ko fɔ n'o ye i k'a dɔn wolo maramafɛnko o contrat ko ye k'o ko tun bɛ sen na ani sigika kumaw b'o ko kan anw ni Russie jamana cɛ ayiwa k'o kuma ko bandaw taara o waraka i k'a dɔn Paris k'o laseli minnu kɛra Paris ye sa k'i b'a ye k'a fɔ ko Faransikaw k'olu fana wulila ka ŋɛɲɛ ɲimi a nɔgɔnin fɛ ko k'u ka jɔrɔna ko yira k'a fɔ ko Russie olu bɛna i k'a dɔn dɛmɛdogoɲa ta k'anw sɛgɛrɛ ko maramafɛn feere bɛna tɛmɛ anw ni Russie cɛ ayiwa k'olu t'i jɛ n'o ye k'o ka kɛ cogo si la o kɛra Faransi ka wuli ka jɔ ye ayiwa ko anw ni i k'a dɔn Russie cɛ wolomasiri tabaya gundow fana k'o bɛna tɛmɛ an n'olu cɛ fo ka taa bila lakanako o nasiraw bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn min ye Emmanuel Macron ye a ye Vladimir Poutine wele i kɔrɔ ka kangari siɲɛ o ye k'a kana i k'a dɔn i tulo jɔ Mali ka nin laɲini in kɔrɔ ani Mali kana bɛnkan kɛ nin ko in kan ayiwa ko fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ a kɛra sababu ye fɔ ka i k'a dɔn olu yɛrɛ ka kuma sama u ni ɲɔgɔn cɛ o kumana k'a ni Poutine y'i bala nin ma k'a bɛ olu ka jamana ni k'a dɔn Russie jamana k'a b'u ka jangoma ɲɔgɔnya k'a b'a senna sumaya o kumana ko fɛn min bɛ i k'a dɔn farafinna bankun kan anw kɛra Faransi dérivé kulonkɛ fɛn nin ayi nous sommes devenus anw de ye Faransi dérivé saw kulonkɛ nin tɛ kabako ye Mali kulonkɛ diɲɛ bi an ɲini ka sa diɲɛ don o don sumaw bi sa faw bi sa baw bi sa kɛlɛkɛcɛw bi sa ko parce que an bɛ taa minɛ sa Russie la dɔrɔn ko parce que o fana kana kɛ o de la Amadu ko bi ko Mali kɛra kulonkɛ minɛni ye u ka renouveau matin ani Tomota
ne ko ngo jongola kamale ngi ma foy foni tiente an ko ni gara dum sonu ga kulunge minani redi kunare ya fo bi wacin do faransi ko ni bisa ko ni dungo de kan wa ambe dunya na dade fe wati bene sarakatala batibe ayo basite bismillah otmana mi ka do ka foni ngoesa ayo ko mi ka do jamana ni nyo anje ko mi mbe ka do farafina bangunga ka bi no fana basa o kuma na ko jirisu kana usiendo anga kola ko gelea do be farafina bangunga ya ka basa bu risu tale no Central Africa jamana de undeme ko benente faransi jamana ma ali doni o kuma na fanga franje fanga ma nyema danga vice president Asimu Goita alle ni ka do ministry flower be minu no do nya shine kundo ka do wuluma si tabaw ne kele che faringoro ko nyana bolima anilla kana ko nyana bolima ko lu minunga wulika joku baraka ka bon ko sebe aywa o ku ka joda fana kunga bo ko sebe fe mimbe ka do ni sebe England ko la no e document nye au ku bela jele benaka kan sebe England chogo mina amuse ka marama fe on soro irisi jamana obulo aywa ka do marama fe kura munu mbole do bi yasanga wuluma si tabaw bise ka dangari ka do ka fo chieningela ula aywa ko wuluma si tabaw ko minengo mimbula ko fana dagun o ko minye ka do jatige wala ke batigla ma o kele ka mona kise min shori auna ka kunkunye ka do ango mona sama ka bo anna anga jengo manyonya ikado ka fo ko mi mvle ni ko o koni ko kumbefe ka yela ma risu ka boloka o ko o sebe fra dobe no ya kopi aywa minye ka do ka fo transition ma olu ire masuru ya ma dobe olu de kopi nchi bandauma o badau ale fona ga tama seve ale taro gundo be waraka faransi jamana la aywa ko mingere ka do jere seve jere mimbe na fulko ni musaga ko fo farafina bangunga no kera faransi jamana la kale tara o communiquer no faransi jamana manyema uye ka jira ka fo ko okumana ko ka do dakuma oni risi jamana uche ko mabbe franje fanga manyema o machugo shila aywa fe mi ka do ka fo kati o masunu ya mawe aywa ka do ko go fanga franje fanga ka manyema e jamva ke ka jamva jumenge ko wulo masita ba ya gundo ka taro jamva waraka ko tumanka waraka ubena ka ya ka fo nyonye ka ke jakuma boye ka datugo meleku ko mumeto dakena ka do jango faransi bangunga faransi jamana manyema unyekoro aywa ko wika do ka kuma ulu koni samana ko sebe ko nga ko minye ka do ningo rebela jilenye ka betalike ka do haklinawo ani fere tigele undeka ko o mi kumanga ke gundo warakale ko de warakara ko te ko bendaye ulu ma ali doni o kuma na ko minye ka do kiri ren nasrafe kiba ka fo ka ko ga gelen ko sebe ko ni kiri ka sara sharia utaka laje ko minye bandawye ale de jamana nyemai adun jirala ka fo ko jamana nyema fana ko de ka do ka fo ulu masi tabaw ka nyema bai ale ko ni ka do ka fo ale de buka ko be latige ale de ba la waleya ale de bi jenaye o fanga dile do ama ni ko bonya da aka o kuma na ko akaka afana ka haklina fo wulu masi tabaw ka ko ka ko nga ko nu ko gundo waraka du ko wulu masi tabaw ka manyema ko no ye wulu masi tabaw kungo fo ko manga ka gundo waraka yede o ko sebe ngono ko wu ko no be na fe minga na ya suru tunya fo nyoy ka manga bokene ka aywa ko o kumbe famu o ko fe mi ni ngoisa ko ni ya jate mine ko agdabali banko chama meni kuma nungo nala aywa ka do ma lafliko kuma chama o fana be ni kuma nungo nala aywa kwa nake uma be ka do gundo ka ika do gundo warakara ni terema odun kelela gundo to be kashide o kuma na fe mi ka do ka fo ko ni ngomi vleni aka tara ika do ni gundo mi waraka makroni ko ika do ko tiere renda ko u fanga dafrili kundo e ninye ka tie do e ninye o kuma na ko mi nye ka do ka fo ni ko na tabulu ye ko ma fana manga wulite ka jamana nyema kuturu nomine ka fo kibo bolo bo fanga la ka soro dalu jonjon ti bolo ko yela nu ye ni kuma mi fo ko dalu jonjon be alawa aywa ko o ko mi vleni o fana ka anga sementia ni ko ojeya ika do mauma aywa ko fe mi ni ke wale masina nunye aywa ko ni mbe no ko ika do ka fo ko glonedo ko kusonzoro ledo ngo mi to sonzoro wulika temeto soro ye o kuma na ko mi nye la dala ko ye aywa ko ma manka wuli ika do ka fo ka ko ke mi mita jamana ka nafa na ka here jugu yala aywa ko maniel makoroni ka le koni ya ka jongo ala fo ko sabu ko ale jatigara ni kuma mina tirana de ko ako ko ay kaba ya tigada ka le be banda wire de kokoro madu ko kai ka do tabulu bela jileke ko ba jira muna ko maniel makoroni fe soro banda bulu kalo damadoni ngono ama min soro Ibrahim Boubacar Keita bulu aka sanwulo vla ko kuma na ko ye feunye ko jengo manyonya ani jonya njugu ya ko o chama meni ngoina kuna foni mi vle ninye ko nunu ngera kosana
dani kunnafoni binenw ye minnu n'olu mɛnna fanga dafiri ko in kan k'a kuma la tiɲɛ yɛrɛ dɔ ye nin ye o kumana ɲɛfɔliw ko o kɛra ka dafɛn minnu kan k'a la tiɲɛ dɔ wɛrɛ ye jumɛn ye minisiri kumababa 2 min n'olu bolo bɔra baara la dɛ ayiwa ko a tiɲɛ dɔ fana ye o ye ko ani document secret in ko nin fɛn 2 de kɛra fanga dafirili kun ye olu bɔ kun tɛna kɛ nin ye sawa parce que sɛbɛn sanfɛla la u kuma o kibaruya fɔra ye awɔ u bɔ kun dɔ fana tɛna kɛ olu de sɛbɛn yɛrɛ kolo donba jɔnjɔn a ko gulennen tɛ ɲɔgɔn na sa ale bɛna olu bɔ a la makɔrɔni k'a fɔ k'a sɛbɛn k'a sago kɛ awɔ o de ma bɛn u ma ko les vraies raisons de la brouille ko in yɛrɛ bi si baasa kun jɔnjɔn dɔ ye nin ye Georges François Traoré nin y'a ka nɔbila sɛbɛn anw y'a bɔ informateur kɔnɔ u ka bidon bɔli don janjɔ masa kɔrɔmɔrɔ waati koron kama min ye k'a dɔn diɲɛ seligi naani tɔn olu kuma bɛ Nations Unies o secrétaire général n'a bɛ Antonio Guterres ko fɔ ntɛnɛn i k'a dɔn k'a ye tutu dɔ ni ka o bila k'a fɔ a bɛ wele bila k'a dɔn jamana ma walasa faso malibadenw o kumana k'an basigi ka se ka lanati ka laban ka jagoya ko min bɛ tali kɛ Mukutari Wane ani k'a dɔn k'a fɔ min ye bandaw o k'u ka bila i k'a dɔn k'a fɔ hali kun tɛ ɲini a la o ko a y'o ɲinini ni ka o kɛ k'a fɔ ko vraiment ko nin wale min filɛ nin ye kɔrɔmɔrɔ ko olu ma i k'a dɔn wasa dɛ k'u nisɔngoyalenba don nin ko in na nka ko min bɛ tali k'a ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen i k'a dɔn CEDEAO tɔgɔ la ani Union africaine olu min bɛ nɔrɔ bila nin ko in na u da bɛna don a ko la ko don n'a nataw la diɲɛ seligi naani tɔn o kuma k'u na sigi dɔ kɛ Mali ko kunkanko kubɛra o la Union africaine fana ye i k'a dɔn jagoya ɲini k'a fɔ ko fɛɛrɛ bɛɛ ka tigɛ walasa min ye n'o o ɲɛmaa ye i k'a dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmaa min n'o ye Congo jamana ɲɛmaa ye Félix Tshisekedi o kuma k'ale y'a jagoya ko min ye i k'a dɔn Mukutari Wane ani i k'a dɔn bandaw o kuma u n'u tɔɲɔgɔnw ko bolo ka bɔ u kan o kumana ko wale in k'u y'a sɛbɛkɔrɔ kosɛbɛ CEDEAO ani i k'a dɔn Union européenne ani fɔ ka se i k'a dɔn k'a fɔ États-Unis ma olu bɛɛ lajɛlen fana y'u ka hakilina di nin ko in na k'a fɔ k'an bɛ donni minɛ ko don n'a nataw la min ye i k'a dɔn diɲɛ seligi naani tɔnba olu yɛrɛ laban na i k'a dɔn sigi dɔ kɛ Mali ko kunkanko kibaruya o la lisi gouvernement dɔ lisi kɔni bɛ journaux caman na o kumana ministre 25 don kɔrɔmɔrɔ o kumana hakili la maa t'a dɔ yala gouvernement yɛrɛ bɛ danga min na fɔlɔ a tɛ yen o gouvernement de cilen nin ye o gouvernement cira n'i y'a mɛn sa kun de ko don n'i y'o tigɛ a tɔ ye jurukisɛ de ye koyi cɛ o kuma ninnu fana ka mara kɛra waati joli ɛri 2 sa kɛ a tɛ ɛri 2 dafalen bɔ dɛ ɛri 2 dɔ k'a jɛ gouvernement kura kɛ ale ti n'o gouvernement kɔrɔmɔrɔ o ma n'an pa o kunna n'o tɛ an ye gouvernement de 6 jours ye ka député de 6 jours ye a ye 6 mois ye ka sɔrɔ ka gouvernement de 2 heures ye 2 heures a Mali nin bɛɛ bɛ Mali la la hawla wala awɔ gouvernement de 6 jours et de gouvernement de 6 ministres aussi n'i ye gouvernement d'une minute ye don min une minute kana siga dɛ ala ka n'o cɛ janya mais kana bali ala ka n'o cɛ janya ala ka nin kɛ basi minute kelen ni tila de ye dɔ ye nin ye n'o tɛ a tɛ 2 dafalen ko non nin ko in kɛra mun b'a yira la ko minute kelen ta tɛna tiɲɛ la diɲɛ ko ka ca janɲɔ masa i k'a dɔn k'a fɔ ni maa wɛrɛw hamina n'an kungo ye an yɛrɛ bɛ hami n'a ye i bɔra ka maa dɔw fɔ k'olu ye k'a dɔn fanga dafiri in kɔn k'u ko ka maa minɛnenw kana bila joona ko dɛm fana ma to kɔ olu ko fanga dafiri in k'u b'a ɲini i k'a dɔn wolomasiri tabaw fɛ k'u ye maa minnu minɛ k'u kana bila joona ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ ko dɛm olu ka kɔlɔsilikɛ jɛkulu min bɛ yen u y'a jira k'a fɔ k'olu ye jateminɛ kɛ kununko ko laseli dɔw y'a jira k'a fɔ ko jamana yɛrɛ a bɛ i k'a dɔn bisibasa sen kan a lahala tɛ i k'a dɔn ko ɲɛma jɔlen ye i k'a dɔn politiki ko ni adamadenya yɛrɛ nasiraw fɛ ko jamana yɛrɛ in bɛ cogo min na ko kabi mɛn kalo tile 24 ko i k'a dɔn denkura wolola ka nkɔyɔ la tuguni n'o fana kɛra ka fanga dafiri kura ye wolomasiri tabaw fɛ ko ale kɔni sigin bɛ k'a ko jate minɛ ko nka ko nimisa yɔrɔ ye min ye ko wolomasiri tabaw ye maa minnu minɛ ko u kumana nimisalen don olu minɛ nin ko la k'u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ tigɛ ka fanga ɲɛma k'o bila fangabulon ɲɛma k'o fana bila n'o ye président de transition ni premier ministre ye ani maa tɔ minnu minɛnen don olu fana ka i k'a dɔn ko in ju la ko k'a bɛɛ lajɛlen bila ko ka ɲɛsin nin ko in lahala ma ko damu ko k'olu kɔni bɛ fanga dafiri kɔnsɔn ani waati ko fanga dafiri yɛrɛ kɔni dɔrɔn tɛ ani ka maaw minɛ k'u don bɛrɛla kunda la ka olu tɛ o fɛ hali dɔɔni o bɛ laɲini min kɛ wolomasiri tabaw fɛ o kɔni y'u seko kɛ sa nka o k'a dɔn maa minɛnen ninnu k'u k'a laɲini k'u bila minnu bɛ bolola kabi mɛn kalo tile 24 ayiwa k'olu ka kɔlɔsikɛ jɛkulu o y'a jira k'a fɔ ko min ye k'a dɔn k'o ye k'u k'a lajɛ joona a ka ja min ye transition yɛrɛ nɔni min bɔra la yaasa balan kana don la o kɔ tɔ ka taa ɲɛ o k'a bɛ welewele bila i k'a dɔn k'a fɔ sigi ka kuma an k'o kɛ i k'a dɔn ni hakilina falenfalenw ye a dɔ la ko fɛn min o ko ye ko an bɛ wuli ni ɲuman ye o la o kumana ko fɛn min i k'a dɔn jaabi ɲuman olu bɛ sɔrɔ o la ha ka ja bɛɛ ka bɛnkan kɔnɔ o kumana k'an ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ olu kɔni bɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen wele hali n'a y'a sɔrɔ
sɔrɔ ŋaniya bɛ maa minnu kɔnɔ ka wuli ka jɔ kɛ k'a fɔ k'olu bɛ taamaw farida k'u ka farida i k'a dɔn basigi ani i k'a dɔn hakililatigɛ kɔnɔ i k'a dɔn lajaba kana y'ala gɛlɛya wɛrɛ kana y'ala nka min ye fanga dafiri ye k'olu kɔni ma jɛn n'a ye wa minnu minɛnen don a ko la ko k'u kana bila o ye kodɛmu fana ka laɲini ye an ye nin bɔ indépendant kɔnɔ u ka bidon bɔli don janɲɔ masa aya indépendant hakili an bɛ kɔrɔfɔ kuncɛ n'o ye kɔrɔmuru drogue maɲi min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ drogue la o ye fɛnjuguba ye ko yorosokaw fɛ yen nɔ denmisɛn dɔ fana min si bɛ taa san 30 bɔɲanko kɔrɔmuru k'ale kɔni ye mandalamafɛn ta a kɛra sababu ye a ye gɛlɛyaba lase u ka duma baw a y'a ka cɛkɔrɔba bɔnɛ a nin na k'a fa ka laban ka a dɔgɔnin dɔw bana kɔrɔmuru o kumana ko nin kɛra i k'a dɔn k'a fɔ commune min bɛ yoroso cercle kɔnɔ n'o bɛ bura ko fɔ ko wale in kɔni k'an bɛ donni min ko bi ko gendarmew bɛ i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛli la walasa i k'a dɔn min bɛ tali kɛ wale in ka dankari a ko o la an bɛ dugawu kɛ a fakɛ ye ala k'o kisi a ɲɔgɔn wɛrɛ ma ka cɛkɔrɔba dayɔrɔ sumaya ɲɛnamini fura fɛn yɛrɛ bɛ yen nɔ bɛɛ wa samiya yɛrɛ dontɔ min filɛ nin ye an bɛ wele kɛ k'a fɔ u k'u kɔlɔsi wa minnu ka baara ye a baara la kɔlɔsilen u ka ninkurafiya la baw dɔw b'a ta ko walasa ka sɛnɛ kɛ awɔ ko den kelen dɛmɛba o tɛ kojugu da ye wa a b'i kɔ tigɛ k'i kɛ faden sago fana ye o de kɔ k'i dɛmɛ ka tila k'i kɔ tigɛ ala kosɔn ala k'an kisi an yɛrɛ kun tɔɔrɔ ma fɛn fɛn ka di ni ye n'i y'a bɛɛ di ni ma a tɛ kun ni na a tɛ kun ni na janɲɔ masa nin ye i k'a dɔn laseli ye min bɛ i k'a dɔn maaw tali ko fɔ baara la ko avis de recrutement ayiwa ko challenge univers olu ko k'u bɛ maaw ɲini maa minnu ni k'a dɔn ni ŋaniya b'u la ka baara kɛ ani baarako galabu bɛ maa minnu na o bɛ ɲini mun kama a kun ye ka tombola k'o tigiw feere n'o ye tombola billet feereli ye da ni da ayiwa ko kalo la 15 o bɛ kɛ i sara ye o kumana min ye i k'a dɔn dongolo fana ye n'o ye tɔrɔmɔɲɔ ye ayiwa i k'a dɔn n'o ye prime ye i bɛ wulikajɔ min kɛ i ka déplacement o prime fana o fana bɛ d'i ma ayiwa tile o tile min ye i k'a dɔn k'a fɔ i ka o prime o ye 200 ye tile o tile o i k'a dɔn wulikajɔ o déplacement ye ayiwa fɛn min ye maaw ye ni y'a sɔrɔ nin kɛra aw tulo la kibaru duman ye walama ni nin ko in ka di aw ye aw bɛ se ka wuli ka se nin yɔrɔ in na n'o ye i k'a dɔn challenge univers ye ale filɛ nin ye 26 mars n'o ye ndolaci kɛnɛ ye 26 mars a filɛ o kɔfɛ o bɛ Madinɛkura ayiwa min ye i k'a dɔn nɛgɛjuru siraw ye o labilalen don 26 mars o bɛ Madinɛkura wa Yirimajɔ sake Modibo Keyita de bɛ Madinɛkura 26 mars Yirimajɔ i dan ka fili la tile 26 mars ale bɛ i k'a dɔn Yirimajɔ ayiwa ko ninnu ka jabala a bɛ yen nɔ i ka wuli ka se ayiwa min ye kunnafoni sɔrɔ siraw fana ye ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ u ka labanna kunnafoni cɛrin sira n'o ye info line ye ko i k'a dɔn challenge univers @gmail.com walama nɛgɛjuru sira 75 04 94 08 ani 75 54 19 69 fo ka taa se i k'a dɔn 69 59 19 25 ma faamuyaliko ɲuman o dalen bɛ nin laseli in kan. Aya Bandaw maa tɛ jigin la parce que n'i bɛ résidence surveillée i hakili sigilen tɛ. I b'i ka so o de y'a to 26 mars taara i yɛrɛ sɔrɔ Madinɛkura voilà c'est ça résidence surveillée man ɲi dɛ a man ɲi dɛ ala ka bɛɛ kisi a ma n'o tɛ i bɛ ka koya i bɛ ka junior a ko a bɛ dugawu kɛ ko ala ka Mali kalifa ne yɛrɛ la ko kalo 6 dɔrɔn ko ne kunsigi bɛ jɛ ko a siribe ale y'a dɔn min b'a la a b'a dɔn Mali ala kosɔn i ka k'a kɛrɛfɛ k'a kɔrɔfɔ fɔ kɔrɔbɔrɔ o da ka di la a ka d'i ma ye n'a dir'i ma ko b'i bolo dɛ an lajɛbaa n'an lamɛnbagaw ka taa kosɛbɛ an bɛ foli an kanubaba dɔw ma kɔrɔbɔrɔ Musa Sanaba Keita entrepreneur do opérateur économique do k'a dɔn APM fana maa ɲɛmaa do an b'a fɔ kosɛbɛ ko vieux père ka foli b'a ye vieux mɔgɔw janjɔ masa o la sa fɛn min k'a dɔn ne yɛrɛ ba ye a n'an ka musokɔrɔba n'an kanubaba n'o ye renouveau yɛrɛ kanubaba ye k'a dɔn k'a fɔ Mariam Sila n'ale tun bɛ académie na n'an ko a ma ko Mamu Sila ne yɛrɛ ko a ma ko la mama Musabugu suguda la yan ala y'a miniji dɔgɔya ka bɛn kunungo ma janjɔ masa k'a dɔn janajaw kan ka taa kɛ ɲoro an bɛ dugawu kɛ musokɔrɔba ye a y'an kanu ni min kɛ ala k'a k'a ye arijinɛ sara ye ka badabada dali nɔgɔya ye ka lahara sɔnsuma ye ala k'a kaburu nɔrɔ ani silamɛ su bɛɛ lajɛlen ayiwa min ye k'a dɔn k'a fɔ musokɔrɔba in ye a y'an kanu i k'a dɔn k'an minɛ i k'a denw k'an minɛ i k'a balimaw a n'a sinjiw yarabi an bɛ dugawu kɛ hali bi ala ka i k'a dɔn saya k'a ma lafiya ye Mamu Sila an kɔni yafara ma an b'a ɲini a fɛ a fana ka yafa an ma ni ala ka jɛ k'a bɛ t'i da a faso la n'o ye ɲɔrɔ ye o kumana an bɛ dugawu kɛ badabada dali ala k'a nɔgɔya an ka musokɔrɔba ye i k'a dɔn k'a fɔ ne yɛrɛ terimuso ni n baden teri ni n ka ɲamakalamuso n'o ye Bintu Sora ye Bintu Kopa Siso
Daransogo Segu i k'a dɔn Ala y'a fana miniji dɔgɔya an bɛ dugawu k'u bɛɛ lajɛlen ye nin filɛ n ka musokɔrɔba hakili feerenen 3 de Ala y'a bɛɛ minɛ na nka Ala mana min kɛ jɔn na i fila ma k'i la Madame Gakou Jɛnɛba Konate a tun bɛ Mɛnɛkura l'école karamɔgɔ kɔrɔ don a ye n kanu lilahi wa rasuli Ala ka hinɛ tanti Kiyanjayi Misira l'école karamɔgɔ kɔrɔba don a fana tun ye n kanu lilahi wa rasuli ka fara i k'a dɔn Mamusila kan ale fana ye l'école karamɔgɔ kɔrɔba ye o de y'a to ne ye walanda ta ka ɲɛ nin de y'a to ne ye walanda ta ka ɲɛ o kumana Ala k'u bɛɛ da yɔrɔ suma Ala ka u bɛɛ lajɛlen kɛ k'a fɔ maaw ye minnu bɛ jigin Ala kɔnɔ walasa ka bɔ kɔrɔfɔ fana kɔnɔ ni Ala sɔnna ma nin bɛɛ lajɛlen fana nɛɛmaw kumana duwawu bɛ na ta i k'a dɔn Falakɔnɔ Burama Daɲɔgɔn olu fɛ yen karamɔgɔ Bura Daɲɔgɔn i k'a dɔn Falakɔnɔ min bɛ Ngaradew commune na Joyila o kumana bɛɛ lajɛlen welelen don duwawu kalan yɛrɛ sini ye o kumana an bɛ jɛ ka duwawu kɛ u bɛna duwawu minnu kɛ min ka Bura Daɲɔgɔn a n'a kɔrɔkɛ Solomani Daɲɔgɔn o kumana ko bɛɛ lajɛlen kɔni welelen don Falakɔnɔ ni Ala sɔnna ma Ngaradew commune na Joyila mara la an bɛ duwawu kɛ Ala ka duwawu kɛtaw bɛɛ lajɛlen an bɛɛ lajɛlen ye kɔrɔmɔgɔ amina yarabi o kumana Fuseni Daw ni Mustafa Sembara fo ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ Kolbi ma o y'an yɛrɛ dɔgɔkɛ ye ani i k'a dɔn Demba Sila fo ka taa bila Salifu Jala ale ni i k'a dɔn k'a fɔ an kanubaw caman bɛ yen nɔ da se ka se minnu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ma Samba Tarawele Kita TP la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ fo bakurunba ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an ka musokɔrɔba fana i k'a dɔn Dɛwɔ Bacila ani Yugudu Danba an b'u bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na an bɛ dugawu kɛ Ala ka basigi la nati faso Mali ya Rabbi ya ma a k'an bɛn